Mifa production flavor ani ondulu jabara ni flavor ama aw fo ka awale ɲuman dɔn abaw yirala k'a fɔ ko ni an dontɔ an ka dɔgɔkun kibaru ala dɔgɔkun kibaru bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan karidonyaw fɛ an bɛna an sigi ni ka a bayɛlɛma an ka to dun ka cɛɲin na i n'a fɔ n bɛ deli k'o fɔ a ɲɛna sanga a n'a ka waati n'i ye kunnafoni minɛ bun adamaden min la dɔrɔn i kana siga i bɛ kunnasiri de di a ma bolodengon den kelen ale tɛ se ka bɛlɛ ta n kelen b'a bɛɛ dɔn wa i kana siga fiyewu e kelen de b'a bɛɛ tiɲɛ o de kama an ka baara in ye foroba baara ye sɔgɔmada in na ne ni n balimamuso an bɛ ɲɔgɔn fɛ yan Yusuf Petit Mukutari Ba Tarawele Masaw o don Kasutu a bɛ cogo di a tɛ cogo la Musafu k'a ɲumɛn bɛ yen bɛɛ dɔrɔn weekend jara alhamdulillah plan kun ye jumɛn ye plan kun ye Bamar dɛ a dan tɛ i tɛ di kɛrɛmu ye i tɛ di kɛrɛmu ye a ma ban wa foyi ma ne ba Bamar ma susu ko ye ko mɔgɔ caman ka dɔn tɛ dɔn la diya ye dɛ n'i y'i jɔ yɔrɔ kelen sosow bɛ baara mun dɛ ba kɔnɔ sosow ɛgirilen bɛ baara mun dɛ i kan ayi Musafu anw tatɔ la anw bɛ soso tulunin bila an kunna soso tulunin bɛ yen ni ne kɔni bɛ taa ne bɛ sofagala paquet kelen de sa ko bɛɛ mɔgɔ n'i sigiɲɔgɔnw kan ka bɛn a la o fɛnɛ ye tiɲɛ a ka ɲi kɔni awɔ a ka fisa Dieu merci an ka foli bɛ an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen o ka kan ayiwa ko an bɛna don nin wagati in na an ka kunnafoni kɔnɔna la kosɛbɛ kɛ Musafu kunnafoni fɔlɔ la an bɛ taga kiriko gunnakun kan min ye donso an bɛ taa jeni min ye donso kuntigi ye ko ale ka fagali kɔfɛ donsow yɛrɛ dama fana bɛ ka ɲɔgɔn bɔ a la kosɛbɛ Kasutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na M Dolo nin ye ale ka bulon ye bulon min an y'a bɔ cikan kɔnɔna la nin kɔni kɛra ko ye komi ni an bɛɛ lajɛlen dusukun kami na a la an jenekaw i bɛ jeni dɔn wa ma deli kɔni ka se mini wite a bɛ sɔn ka diya n ye jeni ka di dɛ mini wite ayiwa a ko an ka a ta k'a lajɛ Sinali Mayiga ale ye dosokuntigi ye dosokuntigi a kɔni su de nana ye sibiridon ka taa se karidonya ma novamburu kalo tile 5 fo ka taa se novamburu kalo tile 6 san 2022 a yera dugu min na Kasutu o dugu o ye Jɔnbugu ye Jɔnbugu a yera ye de kunnafonidila yɛrɛ ko an ka Sinali an ka ko ta k'a lajɛ ko Sinali ni a baarakɛɲɔgɔn 2 tun bɛ yen ni ninnu 2 bɛɛ donsow ye dan sɔgɔ o ni ko Sidiki Tambura ka taga se Amadu Juwara ma ani olu de kun bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye nka i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ i ɲɛna cogoya min na maa dɔw bɛ ko dɔw daminɛ a bɛ tila ka yɛlɛma ka kɛ ko wɛrɛ ninnu kɔni kun ka baara kun bɛnnen don u kɔgɔ da banbaaci minnu bɛ fanfɛla in na ye yaasa u kana se ka se dugu ma cogoya min na nka kunnafonidila ko banbaaciw de filɛ nin ye ni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka fɛɛrɛ kɛ yaasa u ni donso ninnu bɛ se ka bɛn ko la cogoya min na o de kɛlen nin dosokuntigi in kɔni ni a baarakɛɲɔgɔn maa 2 ye n'o ye Sidiki ni Amadu ye olu ko abada lezi ko sigiɲɔgɔnya ani bɛn ani keleya ko o tɛna don olu ni jadisi ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fo ni jadisi ninnu ye marifa bila u ka fara malidenw kan an ka Mali dɛmɛ cogoya min na nka o kɛlen i n'a fɔ Tarawelelakaw bɛ cogoya min na olu nata ka bon jadisi ninnu a bɔra ni maa dɔw n'u hakili ni ɲɔgɔn cɛ ni ka nafolonin di olu ma olu faralen filɛ nin u kan Kasutu o de hukumu kɔnɔna la an ka nin dosokuntigi ale yɛrɛ kun nana Bamakɔ a ye kalo damadamanin kɛ Bamakɔ yan nka a seginnen ka taa de ko a bɛ taa i sen na jɔ Juwara kuma bɔsin ka kɛra a kalama ten yɔrɔnin bɛɛ k'a sabu kɛ jadisi ninnu u ka kunnafonidilaw bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ olu de filɛ nin ka kunnafoni sɔrɔ Kasutu u filɛ ni ka u den ka na an ka dosokuntigi in minɛ maaw kɔni balila mun na a fure de yera a fure yelen nka donso minnu tɔw b'a nɔfɛ olu ma nin bila dagirindala dɛ olu filɛ de ni ka jadisi ninnu nɔbɔ k'u nɔbɔ ka taga mɛngɛ bolo ma se ka da u kan fasiri kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye bɛnkanni waleya de waleya min n'u y'a ta ni ka ni donso kuntigi in sɛgɛrɛ ka ma sɔrɔ mun fɛ dɛ ale ko a tɛna a tɛgɛ di banbaaciw ma abada ani banbaaciw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ale kɔni ta ye faso ko ye wa ale ta ye a ka sigiyɔrɔ ko ye k'ale kɔni to yen ni Ala sɔnna ma banbaaci ninnu u tɛna se ka san sɔrɔ nka ko bɛ ko la ko wɛrɛ bɛ o la maa dɔw fɛnɛ de bɔlen filɛ ale kɔkɔrɔ ni ka fara banbaaciw kan M Dolo
ni ale ka bolonɔ min ni an y'a bɔ cikan kɔnɔ. Musafu ne kelen tɛ k'an ka jamana yɛrɛ segin kɔfɛ wa. A bɛ kɛ cogo di. Dɔw bɛ k'a ɲini ka faso la taa ɲɛfɛ. Dɔw fana bɛ k'a ɲini ka faso daraki. Nin bɛ se ka ɲɛ cogo di. Ala k'an bɛɛ sababa ma. N'an bɔra yen nɔ an bɛna an ka karamɔgɔba Mayi Watarakɛ ko ale ye kuma dɔ fɔ kerecɛnw ma dɛ. K'a surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na ko a fɔra kerecɛnw dama ma de anw yɛrɛ kumakɛlaw anw bɛɛ lajɛlen y'an ninyɔrɔ sɔrɔ a la n'i bɔra a kalama Mayi Watara i kɔni kan ka a dɔn kosɛbɛ k'a sabu kɛ maa kɔni bɛ réseaux sociaux sanfɛ Mayi Watara i kan ka ale dɔn o de hukumu kɔnɔna la kɔsani na Mayi Watara kɔni a bɔra ni ka kan fɔ kan surtout kan min ni a ye maaw gan o kamana la ni a ye maaw yɛrɛ dabali ban ni maaw yɛrɛ kun t'a dɔn k'a fɔ ko dɔnikɛla yɛrɛ a kuma bɛ se ka bɔ o da ne bɛ kuma in fɔ dɛ ka sabu anw yɛrɛ a fɔra ko anw yɛrɛ ye nafigidenw ye a ko la a b'a ko animateurs bɛ yen n'u bɛna u ka émissions daminɛ u bɛ kɛnɛ bonya don bɛɛ kɔrɔ k'a fɔ an bɛ silamɛw fo an bɛ kerecɛnw fo an bɛ laadalatigiw fo a ko o ye nafigidenya de ye n'o tɛ n'i ye silamɛ ye n'i dana an bɛ silamɛw fo ka ban o ye wasabɔ. N'i ye kerecɛn ye i k'a fɔ an bɛ kerecɛnw dama fo ka ban o ye wasabɔ wa n'i ye ba ninnu ka maaw ye tutu jinɛ seegin maa seegin ne kɔni tɛ jinɛ da dɔn nka ne kɔni b'a dɔn mɔgɔ ka ca ni seegin ye ko n'i kɛra olu tigilamɔgɔw fana ye i k'a dɔn k'a fɔ ko i kan ka da olu foli ma ko maa si kana maaya kɛ maa fɛ awɔ ko wa a kuma ninnu bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ koyi k'a sababu kɛ a ko anw yɛrɛ bɛ o maa minnu fo k'olu maaw yɛrɛ bɛ maloya n'u ka kerecɛnya yɛrɛ ko k'a sababu kɛ k'u tɛ tɛmɛ bolofani kan. Musafu k'a surtout kuma in fɔli a kɔni Ala ye ko kelen kɛ fasoba Mali in ye jamana kɔnɔdenw an bɛ ɲɔgɔn kan mɛn an bɛ ɲɔgɔn kumakan mɛn an bɛ ɲɔgɔn faamu o de kama kuma caman bɛ yen ni a fɔra ni hakilimaw y'u sigi ka kuma in lajɛ i b'a ye futinɛ kan ka taa se fo yɔrɔ min ma Ala bɛ fara an kan a futinɛ bɛ dan sigi o la a yɛrɛ kɛra sababu ye an ka kerecɛn wajulikɛla dɔw yɛrɛ bɔra n'u ka dusumakasa yira wa u ka dusumakasa in yiralen u y'a fɔ u ye Mayi kelen de ta a tɔgɔ ma u m'a fɔ ko Mali silamɛw dɛ u ye Mayi kelen de ta a tɔgɔ ma ka a jaabi ni u kan ka a jaabi cogoya min na o de hukumu kɔnɔna la an ka Haut Conseil Islamique président n'o ye Usmane Cherif Madame Hayidara ye a yɛrɛ bɔra ni ka kuma ka a bolo fila da a kɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni a ka hakɛto ɲini kɛ yaasa nin ko in filɛ nin cogoya min na an filɛ nin wagati min na an mago tɛ nin ko ninnu na ka sabu kɛ Mali kɔni n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Mali kura kabi Ala ka diɲɛ da anw kɔni ni kerecɛnw an ye sigiɲɔgɔnmaw ye wa hali an bɛ furu ɲɔgɔn ma yɛrɛ koyi wa hali du ne yɛrɛ y'u ye du kelen kɔnɔ fa kelen ba kelen nka i b'a sɔrɔ dɔ ye kerecɛnya la dɔ ye silamɛya la o tɛ an ka adamadenya ni an ka taaboloya bali ni e kɔni ko ko e ye silamɛ ye i ka silamɛya kɛ ni i bolo fila ye i bɛ se ka maa minnu wele k'u don silamɛya la olu don silamɛya la ni e ko e ye kerecɛn ye i ka kerecɛnya kɛ a ɲɛma i kan ka se ka maa minnu don kerecɛnya la i ka olu don kerecɛnya la ni e yɛrɛ ko k'e tɛ nin si ye i ka o kɛ i wasa ni mɔgɔ minnu dar'i la olu na tugu i kɔ a ma se ɲɔgɔn buruja ma a ma se ɲɔgɔn neni ma a ma se ɲɔgɔn kɔrɔfɔ ma i n'a fɔ bamananw b'a fɔ ka bamanankan na kan surtout tiɲɛ ye kɛlɛlafara ye nka n'a ma to n ta la n faso kan kun ci ko wɛrɛ bɛ e ta kɔnɔ e de ko k'e ye silamɛ ye i ka silamɛya kɛ a kɛcogo la i ka maaw waaju i ka maaw wele ka na Alako la maa minnu ko k'u ye kerecɛn ye u yɛrɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn wele ka taa Alako de la koyi bari an bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko ngala in bɛ yen o tɛ hali an minnu ye bamananw ye an b'a dɔn fɔ ngala kɔni bɛ yen o de kɔni hukumu kɔnɔna la kunnafoniw hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a kunnafoni ma cari kosɛbɛ kosɛbɛ a kɔni bɛ bɔlɔlɔ fan dɔw sanfɛ k'a fɔ ko Imam Mayi Watara ka a bɔra ko ka hakɛto ɲini kɛ nka an tɛ se ka an da don la k'a sabu kɛ an ma a sɔrɔ kunnafoni jɛlenw fɛ fɔlɔ yaasa an bɛ se k'o fɔ cogoya min na an kɔni bɛ jɛ ka dugawu de kɛ kan surtout ya rabi ama Ala ka nin ko in ka a masiba dan sira la amina ya rabi Ala k'o dugawu jaabi n'o tɛ nin tɛ ko ye n'o tɛ anw yɛrɛ filɛ nin matigi ka dugawu anw ye y'a ye an b'u dɛmɛ u kungow la u yɛrɛ b'an dɛmɛ an kungow la balimaya ni sinjiya ni silamɛya balimaya ni sinjiya b'an ni ɲɔgɔn cɛ hadamadenya b'an ni ɲɔgɔn cɛ
bɛɛ de ka bɛɛ to a ka diinɛ sira kan. Musa fɔ an yɛrɛ bɛ kuntigi min kɔ ni o y'an kuntigi Mamadu ye kisi ni nɛɛma b'a ye sallallahu alaihi wa salim. ale yɛrɛ ni chrétiens jɛra ka sigi. Kosɛbɛ kɛ. Wa ni yahudiyaw jɛra ka sigi. U bɛ tu. Ka sɔrɔ ni bɛɛ kɛra silamɛ ye. Nafa bɛ wajulu la. Ayi. N ko wajulu kɛkun ye de maa minnu dalen tɛ ala ko la u bɛ se ka da ala ko la cogoya min na hakili b'a la u delila ka mawuludi kɛlɛ dɔ wuli k'an sutu n ka karamɔgɔkɛ dɔ bɛ yen a tɛ sɔn hali kuma ma arajo la a ko ne ma k'a fɔ ko Musafu ne kɔni tɛ ko in contre la n t'a pour la nka ne kɔni ka faamuyali la an ka kuranɛ kalan yɛrɛ bɔ ye fɛn min bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka na ala ko de fɔ. Ko o mankan tɛ ka bɔ silamɛ da ko o man ɲi wa ko dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko i ka hakɛ to kuma fɔcogo la ko sungurubaw de bɛna kɛnɛ kɔnɔna la ko gulɔminaw de bɛna kɛnɛ kɔnɔna la ko dangadenw de bɛna kɛnɛ kɔnɔna la ale ko kɛnɛ in sigi ko olu yɛrɛ de ko ye k'a sababu kɛ ni gulɔmina 100 nana a mana gɛlɛya cogo o cogo hali n'a kɛra 2 ou bien 3 ye wajulu kɔni kama o n'a dabila ni olu tora ka fara ɲɔgɔn kan ka na dɔɔni i b'a ye caman bɛna bɔ a la ne ko ayiwa caman ka faamuyali to ye dɛ ala k'an bɛ sababa ma. Amina. Musa fana an bɔra an bɛ taa kiriko gunankun kan nin ye muso dɔ ye ale ɲangina k'a bila san 5 kaso la ka sababuya kɛ ko a ye a sinamuso bɔnɛ a nin na. Kosɛbɛ kɛ Kansudi i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na Musa Seyidu Jaabi nin ye ale ka bolonɔ ye bolonɔ min na an y'a bɔ cikan kelen in kɔnɔna la a ko nin kɔni ye muso dɔ ye ni muso ye ni u ma a tɔgɔ walawala nka u y'a tɔgɔ tigɛ gangalaw te kɔni b'a la ne b'a dɔn o ye Tarawele ni tɛgɛ dɔwɛrɛ Kati du nin Tarawelelaka dɔ ye Kaja Tarawele du o do Kaja Wara ale kɔni bere desile filɛ n'a kun san 5 boyanko kaso k'a sabu kɛ a ye a sinamuso a ye o bɔnɛ a ni la sinamuso in o yɛrɛ ye CS ye Kansutu nin kɔni kɛra kɛlɛ de ye u ni ɲɔgɔn cɛ kungokolo fantaba t'a kɔnɔ wa a ma kɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ dɛ nɛrɛ Musa fo gɛlɛyara kɛlɛ ma kɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ fo nɛrɛ bulu burusi kɔnɔ an tɛ taa nɛrɛw kari k'a kɛ ka an ma mago ɲɛnabɔ wa o de hukumu kɔnɔna la n'i ye Kati yɛrɛ ta k'a lajɛ n'o ye Kaja Tarawele kɔni ko ale ni CS u yɛrɛ kun tɛ u da don ɲɔgɔn da la a bɛ san 2 bɔyanko bɔ nka dɔwɛrɛ tɛ cɛko kɛlɛ don saya kɛlɛ don o de hukumu kɔnɔna la u filɛ nin ni ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko in yɛrɛ kɛra arabadon mai kalo tile 12 san 2020 wagati a kɛra kolonya ale bɛ joyila sergili la ni muso 2 kɔni olu de jɛlen filɛ ne ka bɔ ɲɔgɔn fɛ aw tɛ kuma aw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ ko aw bɛ taa ne yɛrɛ kari kodisa u taalen ko CS o de filɛ ne k'a fɔ ko fo Kajawara n'o ye Kati ko fo ale k'a ka nɛrɛ di a ma ni ne tolen filɛ nin kuma la ka kuma sama u ni ɲɔgɔn cɛ a ma ɲɛ mun kɔ kɛlɛlafarala tɛ yen u ko o kuma k'an ka masara an ka sɔ an k'o kɛ da la u ye masara an ka sɔ u y'o kɛ da la ka tasuma golo bɛ a kɔrɔla la Kansutu an bɛ balɛmuw na Kati ale kɔni ma dɔwɛrɛ kɛ ale filɛ nin ye ni ka lɔgɔbere ɲɛnɛma ɲini CS ni ka o desi o kunkolo la dasiko kelen kunkolo la muso o kɔni yɛrɛ kɛra ale y'a ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan ni ka na so tetew a ma fɛn fɔ maa ye maa ma bɔ a kalama u furukɛ n'o ye Dede nin fana ye Danbɛlɛlaka ye koyi nin ye Dawuda Danbɛlɛ ye Dawuda Danbɛlɛ ale de mɛnna sa a ma a furumuso gale ye n'o ye CS ye ale m'u ye fo ko o na kuma tɛmɛ nka i y'a dɔn musow ka ko mandi ninnu bɛ datigɛndala la a ye filanan in a kɔni ye o ɲininka ko ne ko e kɔrɔmuso a kibaru k'a sabu kɛ aw bɔra ɲɔgɔn fɛ ni ka taa kungo la hali a ma ani wulu jɛ kolo la o kɛlen Dede ale fana filɛ nin ni ka a teriw ni a limanaw fara ɲɔgɔn kan u ka bɔ ni ka taa kungo kɔnɔna la ka kungo kɔnɔna fan bɛɛ yaala a y'a sɔrɔ su sɛbɛkɔrɔ kora u ɲɛ u ma da CS kan o kɛlen u seginnen ka na sɔgɔmada fɛ fajirida fɛ u solilen filɛ ni ka wuli Kansutu ka taa kungo kɔnɔna in ɲagami woloma tuguni u taara a sɔrɔ muso in bɛ yen Kansutu kɛlɛ in yɛrɛ kun tɛ foyi ye denko kɛlɛ kɔ dɛ n'i ko denko kɛlɛ den cɛmanko kɛlɛ k'a sabu kɛ Dede in a muso 2 min bɛɛ den 7 de tun b'u bolo nka Kati ala ale den 7 bɛɛ lajɛlen kɛ musoman ye burusi kɔnɔ ni cɛman t'i den na i sɛgɛnnen don dɛ
kodisa donc CSI ale kɔni ale garijɛgɛ cɛmanin 2 bɛ ale denw na ale de b'o kɛ wasona ko ye sa k'a fɔ ko Kate o kɔni sigin bɛ de fu kunna k'a sabu kɛ ko o tɛ cɛman wolola ye kɛlɛ in bɛɛ lajɛlen kun ye nin san n'a ka waati Kate ale kɔni wulilen ni ka taa keri ɲɛkɔrɔ a kɔni y'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ in kɔni ale y'a kɛ ni ka a yɛrɛ défendre ni légitime défense don nka kiiritigɛlaw ko a mana gɛlɛya cogo cogo na ale kun nana so n'a kun sera ka fɛn ɲɛfɔ a nana kɛ cogo dɔ la sɔrɔta kun na sɔrɔ a la nka a ma ɲɛ mun kɔ ale y'i datuguli min kɛ o ko kan o de kɛlen filɛ nin sababu ye ni ka a bila san 5 bonyanko kaso la kan sutu i bonya b'a la. Musafu sinaya ko ni musow ma ɲini k'a faamu an tɛ faamu koyi a bɛ ɲini ka kɛ tiɲɛni ye dɛ musow ka sinaya faamu musow yɛrɛ man kan tɛ ka sinaya faamu o t'anw yɛrɛ arranger yɛrɛ bon Musafu nin de man ɲi muso 2 mana aw cɛw de aw kan ka nin de dabila an t'a dabila u kana bɛn yɛrɛ fiyewu ayi n'u bɛnna bɛɛ b'anw kɔ kan mais Musafu pourtant ni musow bɛnna kɛ hɛrɛ de bɛna hɛrɛ kisɛ kelen tɛ na n'i bɛ lafiya de ni musow bɛnna i tɛ se k'ale firifiri i ka so kɔnɔ bilen mais Musafu yɛrɛ ni Ala cɛ don o don musow bɛ kɛlɛ la yɛrɛ ɲɛ mana da i ka so kan i ja tɛ tigɛ don o don musow bɛ kɛlɛ la i b'a ye don o don musow bɛ bazɛn irisi sa u yɛrɛ ye don o don u bɛ bazɛn u bɛ ordinateur brode k'a di i yɛrɛ ma fadenya tɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye fadenya ye o tuma Musafu u kana dabila dɛ Ala ka hakilina ɲuman d'a ma a ye ka sabali o de bɛ anw lafiya a ye ka sabali Ala ka hakilina ɲuman d'a ma ya Rabi Musafu n'an bɔra yan an bɛ taa kunnafoni naaninan na ni ye opération Barkan mɔgɔw ko yala ko nin y'u ka baara bannen ba Maliba kɔnɔ waa tari de ye kan sutu Amadu Seku Kanta nin ye ale ka sɛbɛn min n'a bɔ observatoire kɔnɔna la a ko an ka ɲɔgɔn ɲininka dɛ président Emmanuel Macron a bɛ n'a fɔ Macron wusuko fɔlɔ kɛra ka 2nan kɛ ni ka 3nan kɛ a bɛ se dunsaw Emmanuel Macron a yɛrɛ de bɔlen filɛ nin ye ni ka a fɔ ko tiɲɛ Ala ka kan ko olu kɔni ka opération n'a bɛ fɔ o ma opération Barkan ko a kan ka se a dan na ko a bɛ se nin y'a seli a dan na ko u bɛna jate minɛ ni ka baara kɛ cogoyaw yɛlɛma yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogoya min na an ka Sahel jamanaw kɔnɔna la k'an sutu nka nin kuma in fɔli fasirikala ko k'an ka ɲɔgɔn ɲininka dɛ ko est-ce tiɲɛ yɛrɛ ni Ala ka kan ko nin y'a ko in bannen a bɛ ka foronto de k'a sabu kɛ Emmanuel Macron ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn ko don tɛmɛlenw la fasoba Mali kɔni y'a ten ci a ɲɛ kan k'a fɔ ko hey i ka jɔnmaya wale a kun bɛ kɛ maa wɛrɛw de la nka a tɛ kɛ anw na sisan n'i ma ɲɛ k'a fɔ k'i bɛ baara kɛ fasoba Mali kɔnɔna la i bɛ baara kɛ ni anw ka sariyaw de ye ni anw haminaw de ye ni jamanadenw ka basigi de ye ni o kɔni bɔra a la maa si tɛ yen ko mun minɛ i ka sariya dicté anw kun bilen anw t'o retenir bilen n'i nana anw b'an ka sɛbɛn de bɔ ka di i ma i b'a jate minɛ ni i bɛ se ka an bɛ se ka baara kɛ an bɛ baara kɛ n'an tɛ se ka baara kɛ i b'i ka kasaw n'i ka kisiw n'i ka kɔsɔ i bɛ a bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye Serval Barkan bɔra Serval la Takuba fɛnɛ bɔra Serval la nin bɛɛ lajɛlen ye nanzaraw ka tɔgɔ ye tɔgɔ min n'u kun bɛ an fɛ yan Sahel bolo kan k'an sutu a bɛ maaw hakili la k'a fɔ ko fɛn mun bɛna bɔ bingani walew la o kɔni de kɛra sababu ye bingani wale tɔ yɛrɛ hawujara sa a tɛ ban yɛrɛ fiyewu san 9 kɔfɛ ninnu kɔni bɛ Sahel jamana ka yan kan sutu nka halisa o banbaci ko o de sɛbɛkɔrɔ sanga wulilen don o de hukumu kɔnɔna la jamana caman bɛ yen i n'a fɔ Mali i n'a fɔ Niger i n'a fɔ Burkina Faso fo ka taga se Mauritanie ma Tchad jamana b'o o la tubabuw bɛ an bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ taa ni ka segin na k'u bɛ banbaci kɛlɛ la nka banbaciw kɔni o kɔni sɛbɛkɔrɔ ɲagalen don an fɛ yan fo ni a bɔra kɔsannin na fasoba Mali ye ten cili min kɛ u ɲɛ ka diɲɛ bɛɛ ɲɛna k'a fɔ ko ni banbaci ninnu ko dɔwɛrɛw tɛ dɛ ko nanzaraw yɛrɛ de don k'a sababu kɛ ko nanzaraw yɛrɛ de b'u dɛmɛ u b'u dɛmɛ ni kunnafoniw ye wa u b'u dɛmɛ ni kɛlɛkɛwalew ye k'olu ko nci cɔki cɔ u b'u kunkolo tigɛ ka bɔ an bɛ se k'an ka perewu bɔ k'a ci tabali sanfɛ diɲɛ bɛɛ b'a ye o de kɛlen Emmanuel Macron a ko a bɛɛ ta ne kun bɛ ka nin maaw minɛ fɔlɔfɔlɔ maaw ye nka ninnu bɔlen don fɔlɔfɔlɔ maaya hukumu kɔnɔna la dɛ ninnu ni an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye o de hukumu kɔnɔna la a kɔni bɔlen filɛ nin ni ka nin fɔ k'a fɔ ko aliw kɔni bɛna u ka baara kɛ cogo yɛlɛma ni u nana jamana min kan u bɛ a lajɛ u ni jamana yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ cogoya min na
nka an kɔni ka kunnafoni tomi ye mun ye e ko faransi bɛna a deliko dabila nka u y'u deliko dabila sa u m'u deliko dabila sa u kɔni ye anw farijugu yɔrɔ dɔ Amadu Seku Kanta ni ko ale ka sɛbɛn min n'a bɔ observatoire kɔnɔna la i bonya b'a la ka sutu Musafu ani ɲɛna yɛrɛ de ko sa dɔ kɛra ten sa jajiri fasala an tɛ ku an tɛ banangolo o maa mina Ala kibaru o ti ɲa wala k'an bɛ sababa ma ami Musafu n'an bɔra an bɛ taa kunnafoni dɔrɔn na kosɛbɛ kɛ min y'an ka finitigilaka 2 ye n'o olu ye polisiw ye ko san 8 kaso kɔfɛ u bilala sabula u kun minɛna ka sababuya kɛ bingani wale dɔw ye kosɛbɛ kɛ kunnafoniya jumɛn b'i bolo kan surtout i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na Musa Seku Jabi nin ye ale ka sɛbɛn min n'an y'a bɔ Malijɛti kɔnɔna la a ko an ka nin ko in ta k'a lajɛ nin y'an ka finitigilaka 2 ye finitigilaka min ni olu labilalen filɛ nin ye o don y'a sɔrɔ u ye san 8 u y'o kaba dɛsɛ ka ban lycée b'a la kan surtout u ko u yɛrɛ kun minɛla ko jumɛn kama nin kɔni kun ye kamalen fitinin dɔ ye kamalen min ni ale tora ko la ko min ni o kun ye an ka finitigilakaw ka maintien dɔ kɔnɔna la a kɛra Sulemanibugu o kɔni kɛra o de kɛlen ni polisi 2 in kɔni olu de ɲagilen filɛ nin ye ni ka u minɛ ni ka u datugu kɛlen o kun ye inspecteur de police inspecteur principal de la brigade de recherche du 12e arrondissement au moment des faits wagati min na a bɛ kɛ ale kɔni kun y'o ye ani sergent chef kelen kasu fasiri ko an ka ko in ta k'a lajɛ dɛ a kɛra novembre kalo la tile 16 san 2014 n'i bɔra a kalama wagati dɔ de kun kɛra an ka denmisɛnninw kun kɛbɛ ka moto la ɲɛnajɛ daminɛ n'a bɛ fɔ u ma ko Malivi u bɛ moto nun kɔrɔta u bɛ moto sen 2 kɔrɔta u bɛ moto ta ka da u kun u b'u kolongolo u tɛ ɲɛ u ka kow kɔ u bɛ tila ka maaw yɛrɛ da don kuma la o de hukumu kɔnɔna la an ka minisiriso min bi o kun ye sɛbɛn bɔ n'o bɛ finitigilakaw ka sɛbɛn ko kunna k'a fɔ ko finitigilaka bɛɛ lajɛlen ka se ka wuli yaasa nin ko in bɛ se ka dan sira la cogoya min na k'an sutu o de kɛlen sa Sulemanibugu o kɔni kɛnɛ hukumu kɔnɔna la an ka président Alifa Umaru Konare ale ka yɔrɔ fan fɛ nin kɔni kamalen ale kɔni tolen filɛ nin ko in janjo de la nka maaw de ko ni maa ninnu de ye mugu ci a la o tuma ni finitigilaka ninnu olu kɔni ye bɔra ne ka u ka kuma jira k'a fɔ ko in bɛ kɛ wagati min na a y'a sɔrɔ olu kun ka ca nka a bɛ se ka dɔn cogoya jumɛn k'a fɔ ko olu maa 2 don k'a fɔ ko maa de ye marifa ci kamalenin na walima maa de ye kamalenin jogi olu kɔni t'o kalama kiiritigɛlaw kɔni ye ko in ta k'a sɛgɛsɛgɛ u ye ni polisikɛ 2 in u kɔni y'u labila k'a sababu kɛ kunnafoni jɔnjɔn fana tɛ yen réellement kunnafoni min b'a jira k'a fɔ ko olu de y'a kɛ o don y'a sɔrɔ u kun ye san 8 kaba fɛnsɛ kaba Musafu ayiwa an b'a fɔ ko Ala ka jisuma kɛ nin ko in fura ye n'o tɛ Malivikɛla ninnu ye maaw tɔɔrɔ u b'a ka yɔrɔ fan fɛ sisan Musafu n ko n'o kɔni ni Kalabankɔrɔ gendarmerie ni polisiw fana m'a ko jate minɛ goudron kuranin mun dalen filɛ nin ye ka bɔ sugu la ka na fo Garantibugu nɛrɛkɔrɔ yan fanfɛla in na ye hali bi wulada in na n'u taara u b'a ye o kɔni de kelen don sira ye sans interdit ko t'o la foyi t'o la moto panne kɔni bɛ yen ne yɛrɛ bɛ n profiter k'o fɔ dɛ sanga a n'a ka sibiri ni kari wa goudron man dɔgɔ nka ni Ala sɔnn'a ma k'a daminɛ yen yɔrɔ la fo Kalabankɔrɔ sugu la sa an ni hɛrɛ faralen u b'a ta ka taa ɲɛfɛ cogoya min na u b'a ta ka na kɔfɛ ten u caman den o tuma finitigilakaw a ye wuli dɛ Musafu an b'a fɔ k'Ala k'an dɛmɛ nin ko in na n'o tɛ a ma ɲi dɛ an bɛna kunnafoni 6nan na min ye Mamalaka ko ye Num Togo ni ale USR o ɲɛmaa ye ale bɔra ka yafa deli kɛ dɛ kosɛbɛ kɛ k'an sutu bamananw b'a fɔ n donna m'a ta donbaliya ka fisa n'o ye yafa deli o ye tiɲɛ ye nka n'i m'a kɛ dun n hakili la fasiri ko an k'a ta k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogoya min na n'a ma ɲɛ ko dɔnni ka bɔ kunnadali la
o k'a sɔrɔ fitiriwalew fɛnɛ miiri la sanga a n'a ka waati ka kow ta ten tɔ i tɛ ko min kun jɔnjɔn ɲɛdɔn ka maaw lagosi ka maaw ndaraki u nege tɛ e la ka tila ka u nege bɔ u diyaɲɛbaw la k'an susu ko o ye ko ye ko min ni an kan ka hakili to o la kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sabu kɛ nin wagati laban ninnu tɛmɛlen an b'a ye maa camanw bɛ yen u bɛ bɔ ka yafa deli maa fɛ o y'a sɔrɔ u y'olu sɛbɛkɔrɔ buruja kunnafoni ni fɛn minnu na i b'a sɔrɔ kunnafoni ninnu yɛrɛ tɛ kunnafoni jɛlen o de kɔni hukumu kɔnɔna la Mamala ka nin ko in kɔnɔna la n'o min to ko ale kɔni a bɔra ni ka taa yafa sɛbɛkɔrɔ deli Mamala fɛ k'a sabu kɛ wura dusudusuni o ye an yɛrɛ denkɛ ye o ka kuma sababu la ani Maître Demba Traoré olu fana ka kuma sababu la donc Mamala yɛrɛ ko ale tɛ nin ko in bila dagirinda la hali a bɛ kɛ Ala yɛrɛ la Ala bɛ yafa donc yafa man jugu nka n tɛ segin kɔ ale kɔni bɛ yafa nin ko in na nka ni Ala sɔnna a ma u jija a ko ye ɲɔgɔnna wɛrɛ ka n'o sɔrɔ ale yɛrɛ kelen tɛ dɛ fan bɛɛ lajɛlen n'i ma ye k'a fɔ k'i bɛ kunnafoni di mɔgɔw ma mɔgɔ kun kan i k'i jija i ka kunnafoni nafama sɔrɔ i ka a kunnafoni se a se yɔrɔ la ka sutu i bonya b'a la. Musafu Ala k'an dɛmɛ nin ko in na nɔn tɛ kuma ka ca koyi ne ka kan sutu ye ten tɔ k'an fili kan sutu ka ko la ten i t'a ɲɛdɔn ka tila k'a fɔ ko n bɛ taa ni yɛrɛ kelen bɛ ka ko min na se ba ma ne kɔni n'i ko i ye yafa deli ne fɛ ne bɛ gɔngɔli sigi kun fɔlɔ ka sɔrɔ ka sɔgɛ a ye ka sabali ne bɛ gɔngɔli dɛ a ye ka sabali ne kɔni b'i gɔngɔli kali o la donc n'o kɛra siɲɛ wɛrɛ n'i miiri o gɔngɔli in na i tɛna maa wɛrɛ t'a fɔ bilen o ye tiɲɛ i ɲɛ b'a la i ka nin ye fura ɲumanba ye n'an bɔra yan an bɛ taa kunnafoni 7 na ko k'a sababuya kɛ bingani wale dɔ ka ɲɛsin denmisɛnnin nakadaw ma min ye an ka karamɔgɔ dɔ ye ale ɲangira an ka kiribulon maaw fɛ k'a bila san 5 kaso la ka sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni ye morikɛnin ye morikɛnin jogojugu morikɛnin minɛkɛla morikɛnin falikɛla Musa Seku Jabi nin ye ale ka bolonɔ ye ka sutu an delila ka ne kunnafoni an ye a fɔ yan ka tɛmɛ nka kunnafoni a seginnen filɛ nin ye ka na kiiritigɛlaw ka bunakun kan kiiritigɛlaw kɔni filɛ nin ye ni ka bere desi a kun san 5 kaso kan sutu nga nin bɛnɛ ta ani dasi 100,000 a b'o fɛnɛ sara kan sutu a ko an ka ko in ta k'a lajɛ dɛ nin kɔni kɛra ko ye nin karamɔgɔkɛ in kun ye karamɔgɔ ye ni ba ɲɔgɔnna ninnu taara a fɛ yen kungo bɛ n dala karamɔgɔkɛ ta ka jugu ni aw ta ye aw ka nafolo ta k'o di olu bɔ barinin dɔ bɛ karamɔgɔkɛ kɛrɛfɛ karamɔgɔkɛ bɛ taa ara sigi yen karamɔgɔkɛ bɛ t'i ɲɛ fin juwaya k'i bilen ŋaɲi karamɔgɔkɛ de filɛ nin k'i to o la sanga a n'a ka waati kan sutu karamɔgɔkɛ kɔni bɛ bɔ ni ka taa a yɛrɛ ɲɛnamini ɲɛnamini kɔni sen fɛ a filɛ nin ni ka sunguru fitinin dɔ ye san 4 bɔɲɔnko Musafu o kɛra dɛ o gɛlɛyara dɛ ka sutu an ye an delila ka kunnafoni in fɔ yan a ko in kɛ wagatinin sungurunin a filɛ de nin ko o wele wa o kun bɛ a tɔɲɔgɔninw de cɛla ɲɛnajɛ la koyi a ye o wele ni ka taa ni o ye o y'a sɔrɔ muso dɔ yɛrɛ bɛ o bɛ finiko la o kɔni ɲɛ bɛ ko in kɛcogoya bɛɛ la nka o muso yɛrɛ hakili la k'a fɔ ko a ye denmisɛnnin in wele a nata denmisɛnnin bila a ka ci la i y'a dɔn bi maakɔrɔba mana denmisɛnnin kɔni wele i tɛ se k'a bila ko wɛrɛ la kan sutu ja a ma denmisɛnnin wele a bɛna bila ci la dɛ nka a ni ci mun man kan a filɛ nin ye ni ka taa o sunguru jininin kan sutu ni ka o sigi a sen kan mara kɔni o daminɛ na a bɛ o susa cogoya min na a bɛ o susa de a ma ɲɛ mun kɔ a den filɛ nin ni ka ka karafe cɔri a ye karafe cɔri dɛ ka sutu o kɛlen ye dennin sɛbɛkɔrɔ joginna dennin a bɔra ni den ye ka na dennin bila a ma fɛn fɔ muso min tun bɛ a ka finiko la o muso in fɛnɛ o de ye den jateminɛ ko k'i ɲɛ b'a la ko karamɔgɔ de nin den tɛmɛna sisan nka ne ɲɛ bɛ nin den na cogoya min na tan a cogoya man ja cogoya man ja ale fɛnɛ filɛ nin ka den ta ka taa den di a somaw ma somaw ale fɛnɛ y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ somaw ye somaw fɛnɛ filɛ nin ye ni ka na ka kiiritigɛsow la o filɛ nin ni ka na nin morikɛnin jogojugu in minɛ nka morikɛnin in bilalen kiri ɲɛkɔrɔ morikɛnin ko n'i y'a ye ale yɛrɛ ko ale sɔnna ko in ma ko k'a sabu kɛ k'o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ
an ka filintigilakaw de ye ale sɛbɛkɔrɔ dasi ko n'o tɛ ko ale bi m'a kɛ ale sini m'a kɛ ale nɔ tɛ a la u kɔni y'a ɲininka k'a fɔ ko o tuma ɲɛnaminifɛn in ko a bɛ taa a cimicama wa a ko cimicamali kɔni ko o ye ale ka ca ye ale b'o kɛ kan k'a fɔ ko ale sera nin sunkurunin ma de ko tɔɔrɔya mun dara ale kan an ka filintigilakaw fɛ ko o de kama ale kɔni ko ale sera dennin ma ko k'a sɔrɔ ko ala ni i tiɲɛ ni ala ka k'ale ma se dennin ma an kɔni bɛ wagati min na kɛlɛtigɛlaw kɔni olu ko n'i y'a mɛn maa ta kana don dɔrɔn e y'a wele kun jumɛn kama o kuma se ka fɔ o tuma komi olu b'u ka baara dɔw kɔni filɛ ne ka a bila san 5 kaso kirrrr a bɛ tila ka se fɔ wari 100,000 a bɛ tila ka o sara o tɛ a bɛɛ ye dɛ sunkurunin a banana a sɛbɛkɔrɔ banana fo a fura kɛra 30,000 n'a kunkanfɛn a bɛ tila k'o fɛnɛ sara k'a sɔrɔ o t'a bɛɛ ye dɛ dommage intérêt o ye 100,000 ani 20,000 ye morikɛ ni a na tila ka nin bɛɛ lajɛlen sara hali n'u kun ye nin bila san 20 kaso la u kun tɛ fo ni mɔgɔ fasuguya ninnu yɛrɛ finitigiw b'u minɛ o de ka wusa u ma n'anw y'u sɔrɔ anw population ma n'u minɛ bɛlɛ bɛ tobi ka k'u kɔnɔ n'Ala tɛ Musafu n'an bɔra yan an bɛ taa an ka kunnafoni 8nan na min ye an ka finitigilakaw ye n'an ko olu ma ko faamaw ko u ye banbanciw ka banbanci wale dɔ bali marika la n'o kɛra Segu mara la kosɛbɛ kɛ k'an sutu i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na professeur Turamaga nin ye ale ka sɛbɛn ye an ka kɔni ka finitigilakaw an bɛ u fo ni ka u sɛbɛkɔrɔ fo ka sabu kɛ hali k'an sutu n'i y'a ye n bɛ deli k'o fɔ n ka kuma la sanga ana ka waati sanjikɔrɔ wɔsi o de tɛ dɔn n'o tɛ an ka finitigilakaw u b'u se la u ko ko ni banbaci wale in kɔni filɛ nin ye an ka finitigilakaw kɛlen filɛ nin ka a bali u ma da a balili ma dɛ u filɛ nin ni ka banbaci maa kelen ko o fa wa ka tila k'u bolola fɛnw caman fɛnɛ minɛ u la u ko a ma kɛ yɔrɔ wɛrɛ dɛ anw yɛrɛ ka jamana kan n'o ye Segu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la marakala pɔsiw la ni bingani wale a kɔni kun talen don maaw kɔni kun bɛ moto de la a kɛra novembre kalo in yɛrɛ tile 9 ka taa se a tile 10 sufɛla ma awɔ kɛ u kɔni kun nalen don k'u bɛna banbaci wale de ta ka ninnu sɛgɛrɛ nka o n'a ta o ta an ka finitigilakaw u kɔni sɛbɛkɔrɔ teliyara o de kama u wulilen filɛ nin ni ka se u seyɔrɔ la an ka gendarme minnu bɛ ka taa se an ka finitigilaka tɔw bɛɛ lajɛlen ma ka nin maa ninnu ni ka u sɛbɛkɔrɔ godo k'an sutu fo o de la maa kelen o fatura a la finitigilakaw ka n ko finitigilakaw banbaciw ani u ka bololafɛnw caman Diripa o ale ka kunnafoni an y'a sɔrɔ professeur Turamaga Musafu an bɛ Ala deli Ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye koyi yarabi banbanci ninnu bolo ko an ka finitigilakaw bɛ ayi bilen ɲɛdɔnna tɛ k'an na bilen an t'a fɔ k'u tɛ bingani kɛ dɛ u tɛ se de sɔrɔ ayi fiyewu n'o tɛ fɔlɔ u tun bɛ bingani kɛ ka se sɔrɔ nka sisan u bɛ bingani de kɛ nka u tɛ se sɔrɔ dɛ an bɛ baara da u kan f'u tatɔ fo poussière bɛ wulu nɔfɛ Musafu n'an bɔra yen an bɛna an ka dan sigi an ka kunnafoni na min ye kasiki ko doni ye kunnafoniya jumɛn b'i kan o la ko waleya ko jagoyatɔ don dɛ k'an sutu ko kasiki ko in kɔni kan ka jagoya ne yɛrɛ bolo k'an sutu kasiki a kan ka wajibiya k'a sabu kɛ c'est vrai a bɛ wajibiya nka a bɛ an yɛrɛ lakanda k'an sutu an ɲɛ b'a la sisan maa caman bɛ ka bɔ ka kuma dugu ka gɛlɛ jamana ka gɛlɛ sani kasiki ko ka taa gɛlɛya fɛrɛ ka ɲini dumuniko ni baloko ni fɛnw na k'an sutu ne kɔni b'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen an ka kɛnɛya di kasiki kɔni k'a don i kunkolo la an b'a ye an ye moto ninnu bɛ bɔ hali dugu minnu na ka na i si bɛɛ i tɛ se ka boli ka sɔrɔ kasiki tɛ cogoya si la hali nɛgɛso n'a ka nɛgɛso la k'an sutu a tɛ boli ni kasiki tɛ ne kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko kasiki ko in ne yɛrɛ kɔni kelen a ka di ne dɔ dɛ a ka di ne dɔ k'a sabu kɛ Bamakɔ yan an bɛɛ lajɛlen ka teli maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ code de la route dɔn mais an si tɛ a kɛ an kɔni bɛɛ bɛ sariya dɔn maliyɛn bɛɛ lajɛlen bɛ a ka sariya dɔn nka ni Ala sɔnn'a ma ka sariya paratiki an kɛ man di k'o kɛ et puis an ɲɛ b'a la mɔgɔ caman bɛ ka bɔ ka kuma k'a fɔ ko kasiki ko fɛɛrɛ wɛrɛ de don dɛ commerçant dɔ de bɛ ka kasiki la don dɛ i n'a fɔ anw bɛ fɔlɔfɔlɔ tile la cogoya min na ne b'a dɔn k'a fɔ ko nin si lajɛlen tɛ kasiki in bɛ don anw yɛrɛ de kama
ma k'a sutu an b'a ye k'a fɔ siraba ka kasara ka ca an fɛ yan kosɛbɛ kosɛbɛ maa min n'i sera ka casque kɔni don i b'a dɔn i bɛ i yɛrɛ tanga o kɔnɔna la casque don a ma fɔ ko an ka casque don ka tile n'a ye koyi walima ka casque don ka si n'a ye koyi a fɔra de ko ni Isufu ye ne wele sisan Musa fɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ télé la ne ni télé cɛ a tɛ tɛmɛ 30 minutes boli kan ne ye n ka casque ni ta k'a don kun na n sera télé la n ye n ka casque bɔ ni n tɛna émission kɛ ni télé casque kɔni ye dɛ donc fo o de ka faamu k'a fɔ an bɛ tagali déplacement kɔnɔna nin dɔrɔn de la i kan k'i ka casque don kan surtout o de la o tɛ n'a fɔ parce que ni a kuma bɛ fɔ mɔgɔ dɔw bɛ a faamuya de k'a fɔ ko n'a fɔra ko casque don ye diyagoya ye fo e kɔni ka sini casque ye ka tile n'a ye casque yɛrɛ kana bɔ i kunna bilen o tɛ i bɛ taa i bɛna bɔ i ka bolimafɛn na n'i ye mobili san i ni permis man kan wa jɔna kɛ kodi ni n'o t'i bolo yɛrɛ an ka finitigilakaw ma n'i minɛ u bɛ baara da i kan i b'a fɔ k'i ni permis ka kun jumɛn kama walasa i kana se ka dankari mɔgɔ wɛrɛw la bon ni casque bɛ i kun na ni e bɔra ka bin i b'i yɛrɛ de lakana e de bɛ lakana wa e bɛ finitigiw de lakana i b'i yɛrɛ de lakana i bɛ casque don i kun na a ma fɔ k'e k'a san k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma f'i yɛrɛ k'a san k'a don i kun na ne kɔni hakili la o bɛ kɛ e de la ka da dɛ o ye tiɲɛ yɛrɛ o tuma fɔ an ka ko ninnu ta ni an hakili ye an ka ko ninnu jateminɛ k'a fɔ a man di ne ye ne ka n ta kɛlɛ kɛ nka ne tɛ se ka jamana bɛɛ ta kɛlɛ kɛ dɛ k'a fɔ ko n bɛ a ta de k'a da ɲɔgɔn ma sani jamana ɲɛmɔgɔw ka nin fɔ sani jamana ɲɛmɔgɔw ka nin fɔ nin ka kɛ tan nin ka kɛ tan an b'a ye jamana la kan sutu bɛɛ kan k'i yɛrɛ tanga nin modèle ninnu n y'a mɛn n tulo b'a la dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko an bɛ banbaciw ka kɛlɛ la ko est-ce que ko n'a nana casque don ko maa ni maa bɛna dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o bɛ an ka finitigilakaw de bolo olu de y'o kalan kɛ olu de y'u baara kɛ olu de b'a dɔn k'a fɔ nin ye siganamɔgɔ ye nin tɛ siganamɔgɔ ye o tɛ anw ka baara kɔni kɔnɔna la nka mun kɔni bɛ anw ni kɔni lakana ni an ka jamana ɲɛmaaw bɛ ka o fɔ ne y'a jateminɛ nin tɛ casque ko in siɲɛ fɔlɔ ye koyi a bɛ ɲini kana siɲɛ 3 siɲɛ 4 bɔ casque ko in bɛ fɔ mɔgɔw b'u ban ma mais i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu tɛ se ka hali sisan ka sɔrɔ casque a fɔra a ka don a ma fɔ a ka don olu tɛ se k'u ka moto boli ni casque tɛ u kun na donc an k'a ko lajɛ ka a jateminɛ ji ɲɛma jɔlen na casque wari in ka ca dɛ nka an caman bɛ yen an bɛ mun dun an da la daraka ni tilafana ni surafana ka sokɔnɔna yɛrɛ to yen o bɛ casque sɔrɔ Musafu hali k'a da moto taxi ni ko minnu yɛrɛ bɔlen don sisan n'an ma casque don an yɛrɛ ka siraban sanfɛla la sisan nɔ accident de ka ca a ka ca i yɛrɛ tɛ bɔ k'i bɛ se i seyɔrɔ la ka n'i m'a mɛn ko dɔɔni an dun mototigiw de don dɛ ɲɛnɛ mobilitigiw ka foyi t'a la olu kɔni ka foyi t'a la an bɛ ala de deli ala ka jisuma kɛ nin ko in fura ye yarabi Musafu ni kɔni ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na kosɛbɛ kɛ an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo min ye régie la Isu Petit Mukutari Ba Traoré min ye ka ja ta ka di aw ma caméra la Layi kun bɛ yen ani Lele bébé chéri ok an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa ma kun sɔgɔlen don a la nin wagati in na ko ni ala ma basi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ karidon yan inchallah wagati kelen ni kumaso kelen kɔnɔna n'ala sɔnna a ma sukuran